Biye juma ye janvier kalo kile 7 samba fila ani mugan fila aw ni sonjalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na foli ni wale ɲuman dɔn k'o bila ka taa di Renouveau télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa sɔgɔlen no anw na ni sanga kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. Renouveau matin ni oye Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni ye a kɛnɛ sigilen ye kɛnɛ min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 na jɛmukan min kɔnɔna la aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Renouveau matin jamakulu fɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan min b'a to aw ka se ka bɔ kunnasiri la aw ka tile journée kɔnɔna la o la bi juma ye bi lahɔrɔmadon ye an mana sigi an ka nin kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ fɔlɔ ka duwawu kɛ an faso ye ni o ye Mali ye halisa an bɛ duwawu don kɛ Ala ka to malidenw bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen ma min b'a to Mali bɛ dingɛ min kɔnɔna la an bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogoya min na Ala ka dusukun sabati ɲɔgɔn kɔrɔ Ala ka hɛrɛ kɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye sori ka wuli kɛbagaw aw ni sɔgɔma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la aw ka telew bɛ Renouveau la an bɛ aw fo k'aw wale ɲuman dɔn maa minnu fana bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo lamɛnbaga jamakulu n'an sigira nin kɛnɛ kan an tɛ ɲinɛ aw kɔ cogoya si la radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi juma janvier kalo tile 7 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan anw ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli belebeleba di u ma sabula o fana bɛ soli ka wuli sabati don o don ka daminɛ tɛnɛn ka na bila fo juma la min b'a to aw bɛ se ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jɛmukan in kɔnɔna la an ka foli bɛ u ye studio Bamindaw kɔnɔna la sɔgɔmada in na aw maa fila bɛ yan fɔlɔ yani ani Isa Kaba ka ɲɔgɔn la sɔrɔ Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na Amadou El Konare ale sen bɛ kɛrɛkɛ la o la anw ni Janjo de bɛ ɲɔgɔn bolo bi sɔgɔmada in na El Haji Makan Tabali salamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim Fanta ambi fo ambi lajaba be fo chenni makro Janjo nam bora man kunda ro jimenka Arabie Saoudite wa Bagdad wa Iran wa Nouvelle-Zélande wal ma Tombouctou ou be Dili ou be Nioro aya Fanta ambe hakila jinke ka fo biye juma ya fo tuma bi la horma donye sikatola o do kun fana kono ka chala fe dum be ala ka dumbay nga do kun kono dondo faran kerengere no sambe ala ka sambai watu munu nolu be o antaro inte antakun wa takun nolu na fata kudu samba fla ni mugani fla amba nyini ala fe sitawnye abe ala de o jigiya fana tabaye daba masai o an jigi bala ka fo ni an kon kala nyini san kana ban o halna ma hijita wari soro lala jigiya do na ka sababu anata yar famulangi nyininga umurala o daliba masa no bitali kedu hulo je sanman bain makan kaw fin hakila mali de be ani kado nye alsilame ma be ka nyinin tay ka sega ta ukumana ka ta yinjura chugomina o an kam ma baw ulu bunyano barka kama ban hakili jigi Cheikh Ramaoula Bouye no ye ikado Cheikh Ramaoula Dingue Bouye aka bunya kama kasi mi ba khunu dili Modou Kan o kasi Sekou Lassana Kanema uka bunya bi kene ka Tombouctou ko jenne kaw lunkan no ye baranier ni ma ba fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani farafina kɔnɔ o kuma na b'a ɲini la fɛ ala kana san 2000 ani 22 ban fiyewu ini ni an lamɛnbaw minnu n'olu b'a fɛ ka taa bɔ makan ala k'o latigɛ an bɛɛ lajɛlen amina yarabi sɔgɔmada in na projet ka girin kosɛbɛ kosɛbɛ laɲini kɛbaga ye jɔnni ye amina ba ye ala ye Janjo bisimila Fanta an b'i fo y'a fɔ cogo min na ani ka lajɛbaa cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ fo masa min ye bira anw ni an lajɛbaaw la min bɛ tali kɛ faso Maliba la an bɛ kumana kuma min ni maliyɛn dɔw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ daminɛ y'a kɛ ten k'a fɔ Mali dugu o kumana a n'a jamana laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛɛ ka bɛnkanw bɛ se ka lasabati cogo min na dusukun na jɛya ala k'o latigɛ o kumana ka laban k'a ɲini lamɛnbaa ni lajɛbaa bɛɛ fɛ kuma ni sanga bɛɛ diinɛ bɛɛ la an ka ala fo k'a tanu ka barikada k'a fɔ ko a ka dusukun na ɲuman di an ma ani bato minnu bɛ kɛ ala k'u latigɛ k'a fɔ ala ka juma hɛrɛ di anw n'an lajɛbaw ma amina yarabi Janjo soni e ni kanumɔgɔw bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ donc kibaru ale kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna la bi juma Renouveau matin anw ka laseliw bɛna boli minnu kan olu bakurubaw olu filɛ nin ye
fɛn bɛ tali kɛ Mali samata segaw an bɛ gloki minnu don ka se ka wuli k'u supporter ka u kɔkɔrɔma don ni o bɛ Aigle du Mali olu ka maillot ko fɔ ni wagati laban in kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ maillot ko kuma cayalen don kosɛbɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maillot sɔngɔ ko maa caman y'i kan kɔrɔta n'a ye k'a fɔ ko maillot minnu bɔra ɲina a bɛ ka feere sɔngɔ minnu na k'a yɛlɛlen don kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la san tɛmɛnenw la o tuma la maillot tun bɛ feere joli joli la jamana tɔw kɔnɔna la olu ka maillot sɔngɔw ye joli joli ye Isa Kaba Sidibe ale ye ɲinini caman kɛ nin ko in kan sabula ka d'a kan a ko kɔni kɛlen don polémique ye an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la Isa Kaba aw ni ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ décryptage kɔnɔna la ale bɛ na ni kunnafoniya in walawala bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ anw ka bi maa welelen ale ye maa ye maa min sen donna Assise nationale pour la refondation ale baaraw la ka kɛɲɛ ni kuma minnu bɛ sen na ni wagati laban in kɔnɔna la ni o ye laɲini ye k'a jira k'a fɔ ko fanga furancɛ fanga dɔ ka fara ale kuntala kan ka taga jɔ fo san 5 bɔɲɔgɔnko la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Assise nationale ko o de ye o laɲini kɛ fɛn min bɛ tali kɛ Seydou Patrice Dambele ale kɔni sen donna Assise baaraw la ale y'a jira k'a fɔ k'ale t'i yɛrɛ ye nin kuma in kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ ko san 5 ko o ka fara fanga furancɛ fanga kuntala ka t'i jɔ san 5 la ko o hakilina ko o laɲini bɔra Assise nationale baaraw kɔnɔna la ko ale t'i yɛrɛ ye o kɔnɔna la cogoya si la hali n'o y'a sɔrɔ la ale sen donna Assise baaraw la o la anw ni ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ a y'a kɛ to sɔgɔmada in na Umaru Baba Traoré anw ni ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka bɔ AGSM na ale fana kanho ko hukumu kɔnɔna la ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ kunnafonidila do farikolo ɲɛnajɛ hukumu o kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ Umaru Baba la ani ale fana bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ale ye anw ka don baara ɲɔgɔn welelen ye fɛn bɛ tali kɛ Sori la Sori Ibrahim Diallo ani ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ Sori ko k'ale labɛnna ka ban sɔɔni sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ tani ka segin kibaruyaw olu kɔnɔna la kɛnɛya kunnafoni ka fara Alexis Kalanbiri ka kunnafoni gafe minnu bɔra bi ani anw ka don fɔli duma o bɛɛ lajɛlen bɛ yira aw la an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye Sankolo ale jɛyalen bɛna to Mali fan bɛɛ fɛn bɛ tali kɛ fo nɛnɛ fiɲɛ la o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fiɲɛ min ni o fanga kɔni tɛna bonya kosɛbɛ Mali cɛmancɛ marabolo kɔnɔna la ka fara kɔrɔn marabolo kan ko olu ka yɔrɔ janfilɛli kɔni ko gɛlɛyaw bɛna don o la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye yɔrɔ janfilɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa 8 bɔɲɔgɔnko la o la tilegan in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye nin ye Kayikaw olu ta bɛ jɔ digiri 35 la Kulikoro olu ta bɛ kɛ 32 ye Sikasokaw olu ta bɛ jɔ digiri 33 la Segu olu ta bɛ jɔ 32 la ka fara Mopti kan Tombouctou ani Gao olu ta bɛ kɛ digiri 30 ye Kidalikaw olu ta bɛ jɔ 26 la Menaka olu ta bɛ kɛ digiri 29 ye Taoudeni olu ta bɛ kɛ 27 ye Bugunikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 34 ye Kucala olu ta bɛ jɔ 33 la Kitakaw olu ta bɛ kɛ 34 ye fɛn bɛ tali kɛ Ɲorokaw la ka fara Nara kan olu ta bɛ kɛ digiri 32 ye Douanzan olu ta bɛ jɔ digiri 30 la Sankaw olu ta bɛ kɛ 32 ye Baɲangara olu ta bɛ kɛ digiri 30 ye Joyila olu ta bɛ kɛ 33 ye Bamako district kɔnɔna la Sankolo o jɛyalen bɛna to fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci a fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati tilegan in na tile bɔta hakɛya Bamako district kɔnɔ o bɛ kɛ digiri 32 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 56 ye tile bɛna bin nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 20 ye wagati boloda cogo in ye sɔgɔmada in na a di kun ye aw ma kelen-kelen na ka se k'aw ta ni aw bila dɔn ko Ala ka juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛ kaɲɛ 7 sanga 27 Idrissa Siribe Janjo Masa ale bɛ tɛmɛ ni don kibaru ye Janjo misira di ma Fanta an bɛ jɛ ka sira in taama ɲɔgɔn fɛ ani an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 n'a bɛ 7 ko fɔ o ye sanga 28 sɔrɔ nin sanga in na dilikaw fɛ yen nɔ heure 1 bɛ k'a dɔn k'a fɔ Ɲorodi Sahel fo ka se Tamani ani k'a dɔn Badalabugu nin kuma in na o bɛ kɛ sababu ye anw bɛ don bi don kibaruyaw olu kɔnɔna na an b'a fɔ a ye k'a fɔ dakuruyaw ye damadɔ ye Jalakɔrɔbugu min filɛ nin ye Megetan commune kɔnɔ olu ye jibondo sɔrɔ o k'a dɔn o kurumokarili baaraw kɛra nisɔndiyaba ye
baarablaw bi sena an ka jamana kɔnɔna na Mali kalanso n'o bi ka dɔ k'a fɔ foroba kalanso datugulu kumaw kofɔ u datugulen don Mɛlɛko Tombouctou o kumana i ka dɔ olu fana fɛ nɔ bi u ka dɔ kalanso n'o bi tali kɛ lakɔli karamɔgɔw ka grève la ko u kɔni bɛ ka sɛbɛkɔrɔ kɛ Tombouctou fɛ nɔ sirabakan kasaraw kɛra sababu ye ka dekun ni gɛlɛya mun lase ka dɔ an ka marabolo fɔlɔ ani filanan ma o fana kibaruyaw bɛna lasɔrɔ kibaruya wɛrɛw bɛna fara ninnu kan an b'a fɔ ye k'aw bisimila Renouveau Matin sɔgɔmada joona kunnafoniya tako fɔlɔ o kɛnɛ kan. Foli ni tantuli bɛ daw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lajɛ k'an lamɛn ni ka laban ka u ɲɛmada Renouveau Matin ale ka kibaruya kun fɔlɔ an bɛ a daminɛ ni an ka jamana kɔnɔ kunkanko kibaruya ye an bɛ taa Jalakɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ Jalakɔrɔbugu ye dugu ye min bɛ Megetan commune kɔnɔna na an b'a yira o la k'a fɔ ka bɛn alamisa ma janvier kalo tile 6 san 2021 min bɛ tali kɛ walasa ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ ni o ye Colonel Asimi Goita kɛlen don ka waliya ɲuman mun daminɛ an ka jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛw ni dabaliw ni ka olu tigɛ walasa ji bi se ka walankata n'o ye i ka dɔn ji ɲɛ ɲuman ani ka se ka dɔn k'a fɔ ji sanuma bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na min ni o ye Premier ministre ka jabala fana ye u ko min ma ko primature olu fana ye o kuma na wulikajɔ dɔw ni ka o kɛ walasa k'u mana ka nin baara ye ni ka caman fara a ko kunkan o kɛra sababu ye Jalakɔrɔbugu ye i ka dɔn gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ni ka jibondo sɔrɔ o jibondo yɛrɛ kurumu baaraw kɛra kunungo alamisa janvier kalo tile 6 san 2021 ni kɛnɛ in kan Jalakɔrɔbugu o kumana Megetan commune kɔnɔ ani Megetan commune na a dugutigiw bɔra ka caya ni ko ka nisɔndiya yira ni ko in kan anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw tun ye Mamina Ouedraogo n'a ka jatala Mantala Ouattara ye kibaruya minnu lasɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Nin forage min talen filɛ min ka di Jalakɔrɔbugukaw ma o kɛra nisɔndiyaba ye dugudenw yɔrɔ la a dira an ka jamana minisiri ɲɛmaa fɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye nin jibo in yɛrɛ ale laɲini kun kɛra Tijani Kulibali fɛ n'o ye Jalakɔrɔbugu dugutigi kɔrɔ ye min fatura a bɛ fɔ don min na o don tɛ bi ye cɛkɔrɔba taar'i da kalanden ye layidu timɛ an b'o o kɛnɛ de ka sɔgɔmada in na nga min fɔ ka faro kan ni y'a ye an bɛ kɛnɛ in ka sababu don a yɛrɛ b'a fɔ ko n'i ko n jɔ ni kunnandi a fɔ sababu ɲuman Choguel ye maa ye a tɛmɛna jamana in yɔrɔ o yɔrɔ n'a ye kuma ta a ma ko fila dogo mɔgɔw la a ko fɔlɔ ne ye ciden de ye a filanan n bɛ dɔ de ka baara la n ye jeni ka ciden ye n bɛ jeni ka baara la o ye jamana ɲɛmaa de ye. Jalakɔrɔbugu musow ka ɲɛmaa ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira nin jibo in sɔrɔli la. Mɔgɔ min ye ji se anw ma Président Assimi Goïta n'a ka Premier ministre an bɛ foli d'u ma k'u waleɲuman dɔn u y'anw bɔ jiko gɛlɛya la k'anw se saniya ma a n'an denw k'an se jɛya ma an b'a fo la k'a waleɲuman dɔn. Nin jibo in yɛrɛ n'a musakaw bɛ t'i jɔ fo $25,000 n'a ko kan fɛn na a baaraw sera ka sabati k'o sabu kɛ jɛkulu ye min ɲɛsilen don adamadenya dɛmɛ walew ma fantanya fo ka taa se sifinnakaw ka jamanata min yamaruyalen tɛ. An ka ɲɛmaaw ye danaya ta ka da n ka ONG kan pour que ka se ka na nin baara in kɛ yan nɔ baara in kɛra cogo di d'abord an wulila ka se dugu kɔnɔ yan fɔlɔ ka dugutigi fara ɲɔgɔn kan ka conseiller fara ɲɔgɔn kan ka maire ni musokuntigiw ni denmisɛnnin kuntigiw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka ci lase u ma an ka cɛkɔrɔba ala ka hinɛ la n'o ye Tijani Kulibali ye n'o ye Premier ministre yɛrɛ ka école karamɔgɔ ye donc nin kɔrɔ ye mun ye dɔrɔn a ye layidu de dafa. Nin jibo in bɛna kɛ sababu ye ka maa 600 de lafiya dugu 5 kɔnɔna na minnu bɛ Megetan kɔnɔ Kulikoro mara la. Kunnafoniko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kɛlen don ka dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ walasa min bɛ tali kɛ jamana cakɛdaw n'o ye forobaca o kumana o kɛbaaw ye ka olu kɔni maaw ni k'u ta maa sigiyɔrɔma 880 ani 80 ni sababu ɲɔgɔnko nka jɛkulu minnu n'o ye maa minnu ni olu bagi sɔrɔlen kɔfɛ olu kɔni ka kalanw kɛra kumana système LMD la olu ɲɛ b'a la k'a fɔ olu bilala ɲinɛ minɛ kɔnɔ ka bɛn ni u bilalen don ɲinɛ minɛ kɔnɔna na min bɛ tali kɛ
kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ collectif ye ni ka i k'a dɔn ŋɛɲɛ ɲimi k'u ka nisɔngoya n'u ka dusukasi kɔ u yira jamana marabaw la wale min n'o kɛra sababu ye ni ka olu minnu ni u kɔni ka kalanw kɛlen kɔfɛ u ye kumana sɛbɛn min sɔrɔ ni u k'a ma ko licence k'olu bila o ɲinɛ minɛ kɔnɔna na o kɛra sababu ye u kɔni ka wulikajɔw kɛ u y'a kumana layidu yɛrɛ ta k'a fɔ u bɛna wuli ni ka i k'a dɔn k'a fɔ u ka nisɔngoya baaraw k'olu sɛbɛn kɔrɔ sinsin kosɛbɛ baw ko i k'a dɔn min bɛ tali kɛ ni wale in na o kumana wale in ko a tɛna bɛn u ma o kɔni ye i k'a dɔn kunnafoni diyaw ni k'olu wele walasa k'u ka dusukasiw k'u yira ani k'a dɔn don n'a nataw la u na se ka ŋaniya wɛrɛ minnu ni ka o ta walasa u ka bila u ka hakɛ minɛ kɔnɔna na ka bɛn ni jamana yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ forobacaw olu maaw sugandile Amadu Jara ale ye kuma galama ni ka tɛngo Ibrahim Samake ale la ale min ye kuma ni collectif kuma sentigi ye an ka ɲamada ka kibaruya lasɔrɔlenw fɛ donc pour que ka se ka lajɛrɛ jɛkulu dɔw fara ɲɔgɔn kan diplôme sanfɛ kalanso la mɔgɔ bɛ bagi kɔfɛ n'u ye san 3 kalan kɛ ka se k'o diplôme sɔrɔ ka ɲini ka an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka ni kɛlɛ in kɛ cogo min an bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka an ka hakɛ sɔrɔ o ye jumɛn kalan kɔfɛ n'o ye hakɛ maintenant an bɛ se ka participer concours la cogo min jamana bɛ concours minnu organiser laɲini ye min ye ka taa jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de donc waati min na u ye hakilinaw ta k'a fɔ ko an ka don système kura la n'u b'a fɔ o ma ko système LMD licence master doctorat ko bagi kɔfɛ i bɛ san 3 kalan kɛ ka bɔ ni diplôme dɔ ye u b'a fɔ o de ma ko licence donc ka bagi kɔfɛ san 5 o kalan kɔfɛ i bɛ bɔ ni master ye bagi kɔfɛ san 8 kalan i bɛ bɔ ni doctorat mais an y'a ye an ka jamana in kɔnɔ jamana bɛ kalan min ta ba la n'u b'o wari sara o la o ye bagi kɔfɛ san 3 kalan ni donc o diplôme de b'an bolo bi mais pour que i ka se ka taa o kɔfɛ ka diplôme wɛrɛ sɔrɔ n'o ye san 5 bagi kɔfɛ o diplôme n'u b'a fɔ ma ko master fi i yɛrɛ de ka wari bɔ k'i ka o kalan sara donc jamana tɛ jɔ n'o ye hakilina bɛ mɔgɔ dɔw la a bɛ b'u kunna mɔgɔ dɔw bɛ yen bi gouvernement ka nin négligence in kama dɔw bɛ se ka hakilina jugu wɛrɛw ta o ye mun ye ka kɛ sonyɛniw ye ka kɛ binkani walew ye dɔw yɛrɛ bɛ an ka jamana in kɔnɔ bi kɛlɛ de bɛ yen Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn an bɛ kɛlɛ de la dɔw bɛ se ka hakilina cɛjugu fana ta hali ka se ka t'u sen don o banbagaci ninnu fɛ kɛlɛ la pour que u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min k'a bila donc an bɛ min ɲini gouvernement fɛ bi Mali autorité fɛ surtout le président de la transition an b'a interpeller nin yɔrɔ la Assimi Goïta a k'a lajɛ a bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ n'u ko ko Mali kura dɔ ye nin ye dɛ parce que Mali kɔrɔ la an ka diplôme ma se ka ta ba la pour que an ka se ka fonction publique concours kɛ pour que an ka se ka école nationale d'administration concours kɛ pour que an ka se ka collectivité concours kɛ n'u ko ko Mali kura vraiment nin donni a la bi an ka diplôme nin donni concours ninnu na o ye Mali kura dɔ ye Mali kalanko bɛ joli kɛnɛ shuru la hali bi a ma dabila ni dɔ ma fara kan maa bɛ se k'a fɔ fɛn ma bɔ a la bawo min bɛ tali kɛ i k'a dɔn an ka jamana foroba kalansow la olu datugura mɛlɛko sabu tɛ dɔwɛrɛ ye kalankaramɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min n'u k'a ma ko synergie des syndicats des anciens signataires du 15 octobre 2016 olu kɔni ye baarabila kɛ tile 5 baarabila o maa bɛ se k'a fɔ min kɛra sababu ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ kalandenw k'olu kɔni bali u ka hakɛ la Mali kalanko a bɛ joli kɛnɛ shuru la n'a sɔrɔ o kumana kabi waati jan do hali bi fɛn ma bɔ a la a jatu y'a ye k'a fɔ ninnu kalan karamɔgɔ ninnu ka baarabila kɔni k'a dɔn o kumana a kɔni kɛlen bɛ sababu ye ni ka anw ka jamana kalanso bɛɛ lajɛlen datugu mɛlɛko ka b'a daminɛ duguma kalanw na ka se an ka jamana o kumana a camancɛ kalanso olu ma ani baaradege kalanso bɛɛ ninnu kɔni ye k'a dɔn dekunba ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ a kɔnɔna na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ kalanso sɛbɛkɔrɔ datugura kosɛbɛ min bɛ tali kɛ kalankaramɔgɔw u ka baarabila in o ye a sababu ye Bubakari Jite ale ye jateminɛ kɛ ninnu ka nin baarabila in i k'a dɔn a bɛ danga jumɛn na Tɔnbɔkutu an ka ɲɛmadaw ka kibaruya sɔrɔlenw fɛ. Directeur école dɔw ye syndicaliste u bɛna ta u b'u baarakɛɲɔgɔnw wele hali bi u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa denmisɛnninw bɛ se ka taa kalan na basigi ani lafiya kɔnɔ. An ye école daminɛnen an ye kalo 2 kɛ révision na o ye ka denmisɛnninw niveau fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛɛ niveau ka kɛ kelen bon sisan mun janvier ne gouvernement ko k'an ka kalan daminɛ ka bɔ janvier la ka taa juin na kalo 6 dɔrɔn de b'an bolo bon ne gɛlɛyabu fana nana don a senkɔrɔ i bɔra a bɛ baara gɛlɛya an bolo a b'a activité pédagogique bɛɛ tiɲɛ denmisɛnninw bɛ bila retard la niveau bas t'u la an kan ka commencer ka évaluation ni fɛnw kɛ composition ni fɛnw kɛ foyi tɛ ka se ka kɛ a ɲɛ ma an kɔni bɛ an balima maîtres deli an ka ja an ka kuma vraiment an ka lajɛ situation bɛ se ka nɔgɔya an bɛɛ ma cogo min na kɛlɛ y'an bɛɛ de ka kɛlɛ an yɛrɛ b'u nɔfɛ
mais a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an bɛ se ka hinɛ denmisɛnninw na cogo min na u ka se ka dɔɔni kalan ɲinan san kɔnɔna na vraiment o de ye an directeur d'école ka laɲini an b'o ɲini fɛ u ka kow lajɛ pour que vraiment an ka sigi ka kuma an ka solution dɔ sɔrɔ a la. Ka kɛɲɛ ni syndicalistes ka kuma ye olu kɔni fɛ fɛn min fɔra a mɛnna min ye article 39 ko ye o de bɛ sen na hali bi walasa fɛɛrɛ jɔnjɔn ka sɔrɔ a la n'o ma sɔrɔ don n'a nataw la u na fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ walasa ɲɛ ka sɔrɔ u ka article 39 ko la bɛɛ ka jɛ ka ala deli walasa ɲɔgɔn ye ɲuman bɛ se ka kɛ nin ko in na. Mali kalan sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnna kosɛbɛ hali bi kunnafoni ko nasiraw la ko jigiyaba tɛ tuguni i k'a dɔn wale minnu ni ŋaniya minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ kumakan minnu kun fɔra ka ɲɛsin o kumana nɛgɛ boli nɛgɛ ka n'a bɛ tɛrɛnko kun kibara ko fɔ maa minnu ni olu kɔni ye lafasa tɔn ye ni olu fara bɛ ɲɔgɔn kan ni u b'u yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ INTM kɔnɔna na olu kun bɛ kunnafoni dibaw ɲɛkɔrɔ ka bɛn alamisa don ma k'a yira k'a fɔ baara ninnu bi mɛn a fɔ nka datɛ ka don a la o kumana ko an bɛ donni minɛ ko bi section syndicale min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ INTM kɔnɔ ni o bɛ chemin de fer mɔgɔw ko fɔ olu kɔni bɛ ka i k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ni ka laɲini kɛ ani ka hakili somi kɛ k'a fɔ k'a bɛ waati jan bɔ a kun fɔra k'a fɔ anw ka jamana i k'a dɔn terrain boli n k'a fɔ nɛgɛ boli nɛgɛ kan n'a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ terrain siraw o baaraw wuli ko fɔ ko bi ma a kɔrɔfɔ to sen na nka jigiya ko ma bɛ se k'a fɔ sigaba bɛ o la dabalikuraw ni fɛɛrɛ tura minnu kan ka se ka kɛ olu kɔni ka laɲini u ye dɔ fɔ o la Umaru Koyita ale tun bɛ nin kunnafoni di in kɛnɛ kan an ka ɲɛmada ka kibaruya sɔrɔlenw fɛ. A bɛ kalo damadɔ bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni tun ye a hakilila yira k'a fɔ ko terrain sira baaraw k'u na o daminɛ kura ye min yɛrɛ baaraw jɔlen don kabi mɛn kalo san 2018 ni o kumawale in yɛrɛ kun kɛra nisɔndiyaba ye maa minnu bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min kɔni section syndicale min kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni nisɔngoya yira ka tɛmɛ ni baara taasiraw ye. aw yɛrɛ k'a lajɛ chemin fer kan ka kɛ tan an bɛ min ɲini État de la ka machine 10 kura san ka na n'a ye Mali la yan machine kura 10 ka na n'a ye n'anw ka machine 100 kɛra an ka sen dɔ kunbɛrɛkuru nɔ n'an ka machine kura 10 min bɛ yen o k'o fɔ jamanadenw ye o k'a dɔn nin tɛ chemin fer kɛnɛ kungo ye min bɛ yen o b'o fɔ an ye de an b'o dɔn pour que an ka se ka baara kɛ n'o ye. Kuma mun tigɛlen kunna o kun ye ka se ka machine ɲini ka se ka aran bilasira ka baara dɔɔni kɛ arayi la ka se ka fɛngɛ kɛ bon baara dɔw daminɛna arayi baaraw daminɛnen don machine dɔw dilanli daminɛnen don nka fɛn min ye machine kura sanw ye olu dossier bɛ ka sumaya dɔɔni sɔrɔ or terrain jɔla aran ko kunkɔrɔ an ɲɛ bɛ aran min na a nana jɔ de machine de tiɲɛna machine taara dilayɔrɔ la machine ma se ka fɛngɛ an b'a fɛ o ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que machine sanko kuma min bɛ senna a ka se ka san rapidement terrain ka se ka bɔ a nɔ la walasa nɛgɛsira a ka se ka maliyɛnw nafa baara fɔlɔfɔlɔ min kan ka kɛ il faut que gouvernement yɛrɛ ka ŋaniya tira il faut que gouvernement yɛrɛ ka miiriya ba ta pour que ka se ka nɛgɛsira kɛ fɛn ye a bɛ se ka mɔgɔw nafa il faut que gouvernement ka musaka baw bɔ parce que nin ye musaka nin dɔ ye pour que ka se ka terrain wuli Kayi ni Bamako cɛ sinon an y'a ye hakili jagabɔ dɔw kɛla wagati tɛmɛnenw na kɛra 2018-2023 la ko pour que an ka se ka nɛgɛsira yɛrɛ sɔrɔ k'an nimisi lawusa i b'a ye k'a fɔ an ka nɛgɛsira a mago tun bɛ miliyari 700 ani miliyari 5 la pour que a ka se ka fɛngɛ kɛ donc musakabaw don gouvernement ka o ɲɛsin musakabaw ma pour que terrain ka se ka cogo kɔrɔ sɔrɔ. Walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ni section syndicale mɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko don nataw la k'u na wulikajɔ baara dɔw kɛ ni ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ɲɛfɔli jɔnjɔn ka se ka f'u ye baara taabolo la. Fanta tumuta hakila kiwara tako folo dambi sigi o la k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 secteur ye sanga 42 sɔrɔ fala kɔnɔ min bɛ Ngaradugu commune kɔnɔ min ni o ye min ka Bura Daɲɔ a n'a kɔrɔkɛ monsieur le maire Sulemani Daɲɔ olu ka denbaya la an b'u fo y'a fɔ Joyilakaw fɛ yen nɔ Fanta. Janjo k'i yɛrɛ fo i ka baara kɛcogo ɲuman na an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ ni sanga kɔnɔna la bi jumadonya in na Sori bɛ fan jumɛn a mana kɛ yɔrɔ min na o tan ni ka segin bɛ cogo di ɲɛɲini ne ka n'o ɲɛfɔ an ye mais terrain fana tɛ siraba kan taamana dɔ ye de o y'o ye nɛgɛ boli nɛgɛ kan o y'o ye an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Dawu i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ